يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بديت بشرف الله جباو alaka hine anaka kishi anaka barka alako dine na ukelengele na bela jelema badete beshir filala jabao biye jumaye biye dombilebele bay lakirabba ko kabo jumala kana jumala waye jurmu ya faya ambanyi na lafi alako dine na ukelengele na bela jelema anga sarakati bole anga selikele anga nyuma yaw ya rabbi alake u bela jelemina anye ku baraji ume ka ankono ake taba hine nga yafa kuyi anga bijuma kutuba kenaka ambe bamako jumanzana anga alman belebele Abdullahi Modibo Tarawele aleye kutuba belebele kanye kutuba min kono na kumana hiji yeraka mi nambo wati ulani sanga nununa ange misiri wele la me nyogon fe ange soroka imam ka la selu laje ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله tanume alaye alami nale hiji na ya fadaya aka jon setigi beka nikata maka ay hiji ayadi islame uma akelen ko ka shundi kumami ay hiji ayake sababu mimbe nabe jon nabe daraja badu mano e baraji korota lewni wa hiji o sababu ye mume jon nabu jurumu nabu bi Allah subhanahu wa ta'ala abe sabali baw abe saradolu ma mununga bonko sebe no yesra dafali ya rabbi ame ala deli ala ka saradi ani islame bela jelema ame ala ya fadeli wa ame sheda ka fo ma fuiti na bara Allah subhanahu wa ta'ala kilina alammi na alega here no de ka cha na ka nyumanya no de be dume o ko fa ame sheda ka fo an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ka jondo aka chidendo nabi nyonga fasamanchido ame solli nabi nyumambainka ana so dingen sanu
sodinge mununi Allah subhanahu wa ta'ala usaniya innama yuridu Allah liyuziba ankum ad-dijsa ala al-bayt wa yutahhirakum tathira ame solli aga saba nyumonka saba munun be no kira kira deme baye aga dine mbara bela jeli ani muhammad quran nunga tasra jele ngo ngona ya fulla hara ya rabbi ame ala deli ala kanye o jamakulula afa adama diu ne ani aw mauladini ala nyesranye kanye da kun ladini ala nyesranye mbade al islamu anga donga fo ala nyesranye o de islamiya ere kungulo ede ala kira o de fo koni dine ka kungulo ko de ala nyesranye mbade al islamu ika donga fo hiji setiga Allah subhanahu wa ta'ala ay hiji aya farda ya setku kan ni mami hiji sisro sangona ibeta alaka sobaina ibeta hiji shenkele ikanyine maya bekono jumate meni anda sida hiji setiga Allah subhanahu wa ta'ala munu fo hiji kan anda sido chamama alaka sallallahu alaihi wasallam alay munu fo hiji kan anda sido chamama majume ganga ta hiji anyo chama fo angoni Allah subhanahu wa ta'ala sigina ta irana no juma wore amina kuma kayfiyatul hajj wal umra hiji raketuko ani umra raketuko angoni Allah sona amina wode wala wala ambal maslamoyi mbari al islamo ni hiji takajate mine nonia do bala mbari al islamo ko bayira ka fo hiji kunya sababala kunya sabab mimbe ni hiji tese ka keno sabadola kelente mbari al islamo nganga jamana ngona ya noye maliye anga hiji dew olu betaro jume anga hiji dew meta madina de folo ningata madina sigi ningato ke madina sigi kelen kofe o be soroka wili ningata umra ke ka namuta ningata maga ni umra bana ko sigi ka hiji kono mbade al islamu o bare mbeke tukuti mbade al islamu anga hiji dew beta madina kasoro niya ye ibina ye ka fo madina yere o te hiji do yamba dal islamu adama de bi se ka hiji ke ka bampew kasoro isi madu madina ngam madina alakira ka dugubay dugullahu malindu ina fa alakira da fo sallallahu alaihi wasallam ko ibrahim alaihi salam ko makanke lahu maduguye kale muhammad sallallahu alaihi wasallam kale de madina ke dugullahu malin bari al islamu madina te hiji baradola nga hiji bara fasamanciya mbade al islamo abe soro madina sigila abe soro madina nyine mayala mbade al islamo alakida ka hadisala sahihul bukhari alakida ko man hajja ila al makkah thumma qasadani fil masjid kutibat lahu hajjatani mabruratani rawahu al bukhari alakida sallallahu alaihi wasallam akoni mami minasiri kata hiji ko fe ye minasiri ninga tabo ale alakita sallallahu ta'ala alaihi wasallam aleka misiri kono ko alabe hiji minelin fla baraji ko alabo dima etalen hiji ko fe kata madine ou bien nyoni ka hiji kata madine ko baraji mbola ko hiji fla minelin baraji de bola mbado ni mayida na ka fo madine taga fasamanchiya belebele babala madine taga madine duguye dugummi ni la horma dugudo ina fala kida reba fa tugo mina sallallahu alaihi wasallam innal madina la yahrizu innal imana la yahrizu ila al madinati kama tahrizu al hayyatu ila juriha alakira sallallahu alaihi wasallam akom madina limaniya duguye ko limaniya be funfu ga do madina kono ina fo sa abe funfu ga do awo kono tugumi ni mayida na ka fo madina dugubay alakida re dugumi mbunya mbadal islamu nanga hiji de unutra madina ibaye ka fo ba fo ko beta farda binani ko beto sili alakida kam siri kono sallallahu alaihi wasallam niyo fe o muna jaybina ka fo dalube ni re bare na ka bo alakida sallallahu alaihi wasallam alakida ko man salla fi masjidi hadha 40 salah la tafutuhu salat kutibat lahu bara'atun minan nar wa bara'atun minal azab wa bara'atun minan nifaq rawahu ahmad wa tabarani wa tirmizi alakida sallallahu alaihi wasallam akoni mami ye farda binani di ale alakida ka misiri kono o farda binani farda kelemata ki to wala subhanahu wa ta'ala abe sebeninge o tigila moye ka kla ko tigi bari ninga bo tasmama ka bari ka bo nyangata bela jelema ka kla ka bari ninga bo nifaku ya mano ina figaye mbade o be sura munfe alakida ka misiri ka farda binani sela kono ni wakati fo imida o bayira ka fo hijideu ame talimu ke madina dugu bayna nga cesri bela jelenge alakida ka misiri kono anga cesri ni bato chaman keli mbade alislamu ina fo alakida ba fo tukumna ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna
ko ale alakira sallallahu alaihi wasallam k'ale ka minbaru a bɛ kutuba kɛ minbaru min kan ko n'a ka so ni ɲɔgɔn cɛ k'o ye nɔgɔforo kabini alijinɛ nɔgɔforow la o b'a yira k'a fɔ hijiden n'an taara madinɛ i jilaja cogo bɛɛ lajɛlen n'i sera ka don o alijinɛ nɔgɔforo in kɔnɔ ka taa jɔ ko 2 seli o n baden o ye ko ye ko min bɛ n'a kanunen don kosɛbɛ nka hiji wagati jama ka can kosɛbɛ n'i ma se k'a kɛ n'i ye madinɛ fɛn o fɛn sɔrɔ misiri fɛn o fɛn sɔrɔ i bɛ seli a kɔnɔ n baden alisilamɛw fasamanciya ko ba jumɛn bɛ madinɛ n'o ɲininen don tugun o dɔ ye Quba a misiri hijiden n'i ka madinɛ sigi kɔnɔna la i jilaja i ka to ka taa Quba a misiri la Quba ye misiri ye a yirala alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sɛbɛnfɛnw na ko alakira ko ni maa min ye seliji ta k'i sanuya ka wuli ka taa jɔko 2 seli Quba a misiri kɔnɔ ko Alahu subhanahu wa ta'ala bɛ umra dafalen baraji di o tigilamɔgɔ ma a sabatira k'a fɔ alakira yɛrɛ ko samedi o samedi k'a tun b'i labɛn ka bɔ a ka so ka taa jɔko 2 seli Quba a misiri kɔnɔ n badenw misiri caman bɛ madinɛ minnu ye fasamanciya misiribaw ye o ye misiri jumɛn ye i n'a fɔ masjidu qiblatani kɔrɔn 2 misiri min kɔnɔ ni Alahu subhanahu wa ta'ala ye aya jigin misiri min ni olu ye seli kɛ a kɔnɔ seli min bɛ u y'u ɲɛsin Baitul Muqaddas ka tila k'a yɛlɛma k'a ɲɛsin Alkaba ma o misiriba in bɛ madinɛ misiri bɛ Masjidul Ghamam kabanɔgɔ misiri alakira sallallahu alaihi wasallam sanji ko gɛlɛyalen madinɛkaw sera a ma a yɛrɛ bɔra ka t'i jɔ kɛnɛba dɔ sanfɛ ka ala deli ala m'i deli i ka ji di madinɛkaw ma o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kaba finna ka san jigin o kɛnɛba in kan u ye misiri dɔ jɔ yen k'a fɔ o ma Masjidul Ghamam Masjidu Sab'a nin bɛɛ lajɛlen bɛ madinɛ o ye misiri jumɛn alakira sallallahu alaihi wasallam kuma bi a bɛ Gazwatul Khandaki kɛ kuma min n'a ye dingɛ tigɛ k'a kɛ ka madinɛ dondaw ni ko dingɛ ba tigɛ mɔgɔ sɔn jugu kana se ka don o dingɛ kɔfɛ alakira ye groupe 7 sigi dingɛ kɔfɛ groupe 7 u ka jan ɲɔgɔn na bade alisilamɛw o groupe ninnu bɛɛ lajɛlen u ye tile caman kɛ u b'u ka seli bɛɛ kɛ o dingɛ in kɔfɛ o kelen kuma min ni ala nana kafiriw dagata alakira ka nɔfɛ mɔgɔw u nana misiri jɔ o sigiyɔrɔ kelen kelen bɛɛ la a fɔra o ma ko Masjidu Sab'a nka bi o misiri u y'a bɛɛ ci ka bɔ madinɛ olu tɛ madinɛ nka n'o bɛ yen an ka maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ye hiji kɛ olu bɛ Masjidu Sab'a olu b'a ko kalama alakira ka nɔw bɛ yen alakira ka baara kɛ a tɛmɛna sira minnu fɛ olu bɛ yen alakira ka kɔlɔn a ye ɲɛnamaya kɛ kɔlɔn 7 min na madinɛ kɔnɔ nin bɛɛ bɛ madinɛ nka bi i b'a ye k'a fɔ u ye nin kɔlɔn ninnu bɛɛ lajɛlen datugu bade alisilamɛw mun kanunen don madinɛ sigibaga fɛ tugun o de ye i k'i cɛsiri i ka madinɛ sigi kɔnɔna la n bade alisilamɛw i ka taa kaburusow i ka t'olu yazura i n'a fɔ alakira yɛrɛ ka kaburu i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a yɛrɛ dalen bɛ rawda min kɔnɔ n'o ye alakira ba in ye n bade alisilamɛw i ka taa foli di alakira ma ala bɛ ko kɛ alakira min kama ala bɛ mɔgɔ mago to alakira min kama i ka taa foli di alakira ma Allahumma salli min ka nɔgɔ i ma i k'o kɛ alakira kama i ka tila ka ala deli ala k'a kɛ o alakira in kama a k'e mago fana to n bade alisilamɛw a n'a jɛɲɔgɔnba minnu bɛ yen n'olu fana dalen don a kɛrɛfɛ n'olu bɛ kini yan fan fɛ ni ka taa n bade alisilamɛw o tɛmɛnen n'i bɔra alakira kaburu la i bɛ jigin Bakiya kaburu don fana kɔnɔ Bakiya kaburu don n'i y'o jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba bahirika caman bɛ Bakiya kaburu don alakira denw bɛ yen a musow bɛ yen a mɔdenw bɛ yen Bakiya kaburu don kabi alakira sallallahu alaihi wasallam a ka wagati su bɛ ka don a la hali sini ni mɔgɔ banna Bakiya ni mɔgɔ banna madinɛ u b'a tigilamɔgɔ su don Bakiya kaburu don olu bɛɛ ye yɔrɔ ye hijidenw kan ka taa yɔrɔ minnu lajɛ i n'a fɔ Uhudu kulu alakira sallallahu alaihi wasallam a ye sahidu su minnu don Uhudu kulu senkɔrɔla la Uhudu kɛrɛfɛ maa minnu sara a ye olu su don Uhudu yɔrɔ min hijiden ka t'i sen da ninnu yɔrɔw kan ka ninnu lajɛ ka tila ka yɛlɛ Uhudu yɛrɛ kulu sanfɛ ni ala y'a kɛnɛya n'a se di ma sabu alakira sallallahu alaihi wasallam a ko Uhudu kulu ma ko Uhudun jabalun min jibalil janna k'an k'a dɔn k'a fɔ Uhudu kulu k'o ye alijinɛ kulu yɛrɛ dɔ ye ni fasamanciyabaw bɛ madinɛ n bade alisilamɛw nka madinɛ sigi n'a banna hijiden bolo hijiden bɛ labɛn de kɛ sisan a bɛ n'i kunda Makan kan a bɛ taa mun de kɛ Makan hijiden bɛ n'i kunda Makan kan a bɛ taa umra de kɛ n bade alisilamɛw o kama maliyɛnw anw ka hijidenw bɛɛ lajɛlen bɛ taa madinɛ de ka taa madinɛ sigi kɛ ni madinɛ sigi banna u b'u labɛn umra de kama sisan ko bɛ taa umra kɛ Makan o umra n bade alisilamɛw ni ka bɔ madinɛ ka taa Makan n'i y'a kilomɛtiri jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ kilomɛtiri 425 o de ye ka bɔ madinɛ ni ka taa Makan nka ka bɔ madinɛ dugu kɔnɔ ka taa Zul Hulayfa madinɛkaw bɛ naamu ta yɔrɔ min o ni madinɛ ni ɲɔgɔn cɛ o ye kilomɛtiri 12 alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka wagati la dugu kɔfɛla de tun don nka bi dugu woyora fo k'a bila dugu kɔnɔ n bade alisilamɛw o Zul Hulayfa
hijidenw kuma min n'u y'u labɛn ka bɔ madinɛ n'u sera zulhuleifa u bɛ jigin yen de u y'a yɔrɔw jɔ k'a kɛ misiriw ni ɲɛgɛnw caman ye sisan badi alisilamɛw hijidenw bɛ taa minnu bɛ bɔ madinɛ sira fɛ olu bɛ naamu ta yɔrɔ min o de ye zulhuleifa bi n'a bɛ fɔ a ma abiyari ali badi alisilamɛw alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a ye naamu ta yɔrɔ 5 de jate k'a fɔ silamɛw ye n'aw bɔra yanfɛla fɛ togo togo a k'a ka naamu ta yan n'aw bɔra yan fɛ aw ka naamu ta yan n'aw bɔra yan fɛ aw ka naamu ta yan nka a ye mun fɔ madinɛ dunkew ye n'aw bɔra madinɛ n'aw sera abiyaru ali aw k'aw jɔ yen aw ka naamu ta n badi alisilamɛw naamu yɛrɛ a bɛ ta cogo di alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam ale b'a ka naamu ta kuma min o bɛ na ni seli wagati ye seli fana alakira ye janaba ko ka seli fana seli ni k'a ka naamu ta o b'a yira k'a fɔ n'i sera naamu ta yɔrɔ la ye silamɛ e bɛ janaba ko i b'a ŋaniya siri n'a y'i diya i b'i ko safinɛ na k'i jɛ ka tila ka janaba ko n'a y'i diya i bɛ janaba ko ka safinɛ koli kɛ o koli kelen a kanunen don hijikɛla ni parfɛn b'i bolo min ye kasa jalan i bɛ se k'o jɔsi i farikolo la nka a tɛ bɛn hijiden i ka parfɛn kɛ i ka naamu fini na n badi alisilamɛw n'i ye janaba ko n'a ma bɛn ni seli wagati ye i bɛ bɔ ka jɔko 2 seli Alahu subahanahu wa taala ye jɔko 2 selilen kɔfɛ n badi alisilamɛw i bɛ imura ŋaniya siri k'i bɛna umra de kɛ sisan n badi alisilamɛw i b'a fɔ labbeika allahumma umratan ala ne ye laminɛ ni umra kɛli ye n bɛna taa umra kɛ e Alahu subahanahu wa taala e ye sansan n'i y'o ŋaniya siri i bɛ sɔrɔ ka naamu i b'a ta ɲɔni naamu tali cɛ alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a y'a kanu ɲɔni silamɛ i ka se naamu tayɔrɔ la i k'a fɔ k'i bɛ janabaw ko i si minnu b'i fari la si minnu bɛ yɔrɔ dogolenw na i k'o si ninnu bɛɛ lajɛlen i k'olu bɔ yen i k'i sɔniw tigɛ yanni naamu ta kuma cɛ n badi alisilamɛw hijiden n'i ye naamu ta ka ban a tɛ bɛn i ye i ka si foyi tigɛ fari la tugun a tɛ bɛn i ye i ka i sɔni tigɛ a tɛ bɛn i ye i ka kasajalan k'i ka naamu na a tɛ bɛn i ye i ka fini kalalen foyi don i yɛrɛ la tugun a tɛ bɛn i ye i ka fɛlɛbɔ kɛ a tɛ bɛn i ye i ka furusiri a tɛ bɛn i ye i ka furusiri kuma fɔ a tɛ bɛn i ye i ka da n'i yɛrɛ furumuso ye n badi alisilamɛw nin bɛɛ lajɛlen bɛ bin ni ka bɔ naamu ta la k'an badi alisilamɛw maa min n'i ye naamu ta ni umra ŋaniya ye n'aw donna aw ka karew kɔnɔ k'aw kunda makan kan sisan hijiden dala gɛsɛ hijiden dala duwawu bɛɛ lajɛlen b'o de fɔ i n'a fɔ a yɛrɛ nɔgɔyara sisan mɔgɔw bilalen don hijidenw ɲɛ minnu bɛ a f'u ye u b'a f'u nɔfɛ o ye duwawu jumɛn labbeika allahumma labbeik labbeika la sharika laka labbeik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbeik hijidenw bɛ nin de fɔ ni ka bɔ zulhuleifa fo ka taa fɔ u sera makan dugu kɔnɔ n'u taara u ka minɛnw bila o jatigilaw la a kanunen don n'a ka di i ye i b'i ko ka i ka naamu ta ni ka taa alikaba kɔnɔ ni m'i ko fana baasi foyi t'a la minɛnw bilalen kɔfɛ a b'aw ɲɛsin alikaba de ma sisan n badi alisilamɛw n'aw sera alikaba ma alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a ko i donko fɔlɔ alikaba kɔnɔ ko da dɔ bɛ yen k'o donni kanunen don n'o ye bani shibatakaw ka da ye ko n'i donn'o fɛ k'o kanunen don kosɛbɛ bi n'u b'a fɔ o da in ma ko babu salam n'i ma se ka don o fɛ i mana don da o da fɛ gidiw bɛ yen i bɛ don n badi alisilamɛw n'i bɛna don misiri kɔnɔ a kanunen don silamɛ i ka don n'i kinisen ye silamɛ n'i donna ni kinisen ye misiri kɔnɔ ɲɔni ka don duwawu min fana kanunen don n'i bɛ don misiri kɔnɔ i k'o fɔ i b'o duwawu fɔ o ye mun ye bisimila wa salatu wa salam ala rasulullah allahumma ikfir li zunubi waftali abwabu rahma ala n y'a daminɛ n'e tɔgɔ ye maa ɲini fɛ k'an jurumu yafa i ka hɛrɛ dayɛlɛ n ye n'i donna alikaba kɔnɔ k'a kuru tigɛ n'i yɛrɛ ɲɛsira alikaba ba in kan so min bɛ n'a a fɔlɔfɔlɔ de dara dugukolo sanfɛ so min bɛ ni ibrahima y'a bonya n'i ɲɛ dar'o kan duwawu dɔ kanunen don i bɛ se ka duwawu min kɛ o de ye bisimila wa billah wa minallah wa ilallah allahumma iftali abwabu fadlika i bɛ nin duwawu in kalan n badi alisilamɛw ni duwawu in kalannen kɔfɛ duwawu o duwawu ka nɔgɔ i ma i kelen ka alikaba ye i b'a bɛɛ fɔ setigi Alahu subahanahu wa taala ye n'i y'o duwawu bɛɛ fɔ tuma min mun de baara bɛna daminɛ hijide fɛ sa i bɛna hijide alikaba de munumunu n'o ye tawafu ye hijiden n'i bɛ alikaba munumunu a kanunen don i ka alikaba bila i numanyan fan fɛ bolo de fɛ n badi alisilamɛw wa tuma min naamu n'a ye naamu ta yɔrɔ la ka taafe kelen k'o meleke ka binifini kelen da aw kan o ye cɛw ka naamu ye cɛw ka naamu fana kanunen don a ka kɛ jɛman ye n badi alisilamɛw nka musow ka naamu a bɛ se ka taa ni fini bɛɛ ye fini min bɛ muso sutura i n'a fɔ i bɛ seli cogo min a kanunen don i k'i ka naamu ta n'o tacogo fana ye mɔgɔ sɔrɔ i ka se k'i ka alikaba munumunu i k'o kɛ alikaba munumununi bɛ daminɛ fan jumɛn fɛ sumusumu yɔrɔ bɛ seleke min na alikaba munumununi bɛ daminɛ ɲɔni i k'a daminɛ i bɛ t'i kun don wo la k'a sumusumu nka jama caya kama n badi alisilamɛw an bɛɛ ta kun ye baraji ɲini de a tɛ bɛn an ka ɲɔgɔn digidigi a tɛ bɛn an ka ɲɔgɔn sɛgɛn n'i ye wo in sɔrɔ o don n'i ma wo in sɔrɔ i jɔ ajarul aswadu yɛrɛ seleke la dɔrɔn i k'i tɛgɛ ɲɛsin alikaba ma i k'a fɔ bisimilahi allahu akbar
o ye tawafu baara daminɛli i bɛ sɔrɔ ka munumununi daminɛ n'i bɔra seleke fɔlɔ la ka se seleke filanan ma ka se seleke sabanan ma o seleke sabanan o de bɛ wele ko rukunul yamani ko yamanikaw ka seleke n'i sera yen alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam a ko duwawu dɔ bɛ yen o kanunen don ka bɔ o seleke sabanan na ka taa seleke naaninan na ko hijiden b'o duwawu kalan o ye min ye rabbana atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar hijiden b'o duwawu kalan duwawu o duwawu ka nɔgɔ i ma i b'o bɛɛ kalan ma min n'i bɛ ka alikaba munumunu nka i tago fɔlɔ alikaba munumunu na i bɛ boli saba fɔlɔ min kɛ hijiden i b'i curan curan n'o ye cɛ nka o ɲininen tɛ muso fɛ n ba de alisilamɛw nka ni saba fɔlɔ banna i b'a tɔ bɛɛ kɛ a kɛcogo la nka jama cɛya fɛ n'i ma se ka curan curan baasi foyi t'a la ni alikaba bolili banna mun de bɛ ɲini hijiden fɛ sisan i ka taa jɔko fila seli makamu ibrahima kɔfɛ ibrahima jɔyɔrɔ i ka t'i jɔ yen i ka jɔko fila seli o jɔko fila n'o o kanunen don i k'o seli ni kuli ya ayuhal kafiruna ani kul huwallahu fatiha kalanin kɔfɛ o jɔko fila n'o banna i bɛ taa ma'u zamzam alakira y'a fɔ ji mun ma ma'u zamzam lima suriba lahu ko ma'u zamzam ka a bɛ jɔn bɛɛ n'i y'a min ŋaniya min a b'o de ɲɛ i bɛ ma'u zamzam ta i b'a min ka ala deli ka jinɛ sɔrɔ ka ala deli a ka kɛnɛya d'i ma ka ala deli hamina ko n b'i yɛrɛ fila i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ tawassulu de kɛ k'i yɛrɛ masurunya ala la ni ji in ye sabu ka d'a ka ji in ye barika ji de ye n'i y'o tawassulu kɛ ma'u zamzam na o minen kɔfɛ n'i sera ka taa hajaru aswadu sumusumu i b'a sumusumu n'i ma se k'a sumusumu i bɛ taa sɔfa ni maruwa i bɛ t'o boli kɛ an bɛ ala deli maa o maa bɛ yen n'o taara hiji ya rabbi ala ka hijiw ala k'u bɛɛ minɛ maa minnu labɛnnen don a tali kama ya rabbi u bɛ taa hɛrɛ min ni baraji min ɲini ala k'a nɔgɔya ya rabbi u bɛ taa kɔrɔta min ɲini ala k'a nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen an ka dugawu kɛ an ka jamana ye a bɛ gɛlɛya minnu ya rabbi ala k'an ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ ala k'an haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka dayɛlɛli k'an ye وقل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدين تفسير في الله جبوا ما بدو كرامانتو على كدل على في على كهنا ككشي أنا كبركة على كديننا وما أنا جمع جينن كوفي أنسرا أنا الماميما كأني نعا من دائما تقلي على يرتقو أنا أجمع أنا أبورا مغمونا ani ay kalan kɛ kɛcogo minnu na a bɛ na i da dɔw la k'o lase an ma salamu alaikum. Ne tɔgɔ ye Abdulahi Modibo Tarawele
inshallah ba we Khadijatu Traore Mama Touré alhamdulillah an ka kalan wani a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Bamakɔ yan inshallah i n'a fɔ an ka kalan a daminɛna an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ bolo kɔnɔ n'o ye an facɛ n'o ye Modibo Traore inshallah komi an yɛrɛ ko dɔn ka sɔrɔ an ka so kɔnɔ mori kalan o de bɛ kɛ an ka bulonda la an y'a sɔrɔ k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba an ye ko kalan bɔra ko kalama k'a dɔn k'a fɔ a bɛ bulonkɔnɔ kalan kɛ an ka da la an yɛrɛ an ka kalan daminɛ o bulonkɔnɔ kalan in de la a bolo yen fo ka taa an yɛrɛ sise kalan na don ye an siselen kalan na don ye alhamdulillah a taara an tɔgɔ sɛbɛn Dumazana madrasaso dɔ tun bɛ yen ko madrasatu Tadamul Islami a taara an tɔgɔ sɛbɛn an ye kalan daminɛ ka daminɛ kilasi fɔlɔ fo ka taa se kilasi 9 an selen kilasi 9nan ye an taara an ka sanawiw kɛ madrasatu Kanko Musa an ye sanawiw kɛ an ka mudiri bolo n'o ye Yaya Arbun Mayiga sanawi kɔni tɛmɛnen kɔfɛ o y'a sɔrɔ an balimakɛ dɔ bɛ yen Abdurahman Mayiga docteur o bɛnna ale nakuma ka bɔ kalan na kɔfɛ a ka doctorat b'a bolo a y'a kanu k'a bɛna jamiya dɔ dayɛlɛ mun kosɔn ka diinɛ ka se ka taa ɲɛ diinɛ ka se ka yiriwa cogo min bon a y'a kuma fɔ o bɛnna n'anw yɛrɛ kilasi an ye alhamdulillah an kɛra o kalanden fɔlɔ fana ye mun ye kalan kɛ ale bolo yen san 3 sanawi kɔfɛ alhamdulillah n baden tɛfɛ sirifila lajɛbaw ne hakili la sisan an y'a dɔn an ka alimami yɛrɛ mɔgɔ min don a n'a bɔra minnu na ani a ye kalan kɛ kɛcogo min alimamiya a tɛ taa sababu kɔ an bɛ se k'a dɔn i ka alimamiya a daminɛna san jumɛn wa sababu jumɛn fɛnɛ nana n'a ye alhamdulillah i n'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ale de tun bɛ mɔgɔw seli misiri in kɔnɔna la yan a mɛnna komi ale yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ a tun taara fan o fan alimami de tun do ye alhamdulillah a tun bɛ fajigila lotissement kɛra o nana ka yɔrɔ ni misiri bila ɲɔgɔn kɔrɔ yan ale yɛrɛ tun ye alimami ye a ka baara bɛɛ tun ye alimamiya ye ala nana kɛ bana dɔ nana sɔrɔ n'o ye tension ye bon ale kɛɲɛna seli in na o ye ne fana bila ale nɔ la ne fana bɛ ale nɔ la bi ni ka baara in tɔ dafa inshallah bon 2012 ni ma fili ne yɛrɛ y'a daminɛ 2012 alhamdulillah n badenw ne hakili la faamuya sɔrɔla nin na o kɔrɔ ale ka alimamiya ye k'a ta a fa kɔ de ye tiɲɛ ye an b'a deli ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala kɛ o di an n'a ma jama ɲɛfɛ k'an ka bato kɛ bato labilen ye o tɛmɛnen kɔfɛ an ka bi alimamiya bɛɛ b'a dɔn ko a ma nɔgɔn an bɛ se k'a dɔn alimamiya yɛrɛ kɔfɛ yalima baara dɔ bɛ a bolo a bɛ min kɛ wa yalima misiri fɛnɛ a bɛ yɔrɔ min na bi degun jumɛn bɛ a kan k'o bɛ se ka lakali diɲɛ mɔgɔw ye ala ni mɔgɔ ɲumanw minnu bɛ se ka dɛmɛ don misiri ma n bɛ mɔgɔ laseli kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ mɔgɔ la kalan fana kɛ i n'a fɔ misiri ani madrasaso fila de donnen don ɲɔgɔn na inshallah ni seli wagatiw tɛ an bɛ mɔgɔw kalan madrasa la misiri kɔnɔna la yan o tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ misiri a b'an bolo a ka ca ni san 20 ye an bɛ ka a jɔ dɔɔni dɔɔni kabi cɛkɔrɔba tile la misiri kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ de bɛ fila fila minnu fara fara ɲɔgɔn kan o de bɛ ka kɛ ka misiri in baara kɛ hali bi misiri san 20 kɔ a ma se ka an mago bɛ bani mun na a ma se k'o kɛ silamɛw y'u seko kɛ silamɛw y'an dɛmɛ kosɛbɛ nka an bɛ yɔrɔ min na komi bi hali bi misiri a mago bɛ dɛmɛ caman na misiri ma pɛntiri karo t'a kɔnɔ bon madrasaso min fana bɛ yen n'o ni misiri bɛ ɲɔgɔn na alhamdulillah madrasa in fana a bɛ karata ni toliw de la n bɛ dɛmɛ ɲini silamɛw fɛ o la kosɛbɛ n'u sera ka kalanyɔrɔ ani misiri mun kosɔn an ka se ka a tɔ laban inshallah alhamdulillah n badenw man kana lillahi kana lahu ni maa min y'a kɛ ala ye ala bɛ y'a kɛ i ye baara minnu bɛ yen ni jɔn y'a kɛ n'a barajiw bɛ san miliyariw kɛ ka sɛbɛn aw kunna o dɔ ye ka misiri jɔ silamɛw ye walima i ka dɛmɛ kɛ ya la walima ka worobinɛ don hali misiri kɔnɔ mɔgɔw kɛ ji sɔrɔ seli tapikow b'o la o kumana fɛ ɲumankɛlaw émission in dabɔra a k'a dɔn k'a fɔ a ka dɛmɛw kan ka ɲɛsin yɔrɔ minnu na ni u makow bɛ a la n b'a deli ala fɛ an bɛ ɲumanya minnu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ma an bɛna ɲini an ka imam fɛ waati kuntala surunya kama a kɛ duwawu kɛ an ye ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا